An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye k'aw ladɔnniya ko ni y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru. Dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bi se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛli ma. U bɛ na samedi o samedi an bɛ baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu tɛmɛna an bɛ se ka walawalali kɛ k'u hakilinaw di o la cogo min na walasa an lagɛbaw ani an lagɛbagaw olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na. Bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera maa fila min ma n'olu bɛn'u hakilina d'an ma o ye Alu Badara Kamara. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la. Bakari wele diyara n ye an bɛ filɛbaw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin kɔni min ka kɛ laada ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni di min bɛ bɛɛ lajɛlen nafa an ka jamana taabolo la an yɛrɛ bɛ k'o kɛ an yɛrɛ ka diyagoya ye yaasa min b'a to hali bi hakilinaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka bɔ degun caman kɔnɔ wali tile fili caman kɔnɔ ka sababu kɛ kunnafoni sɔrɔbaliya ye. Basi t'a la o kɛrɛfɛ maa minnu n'o ka ɲi k'u hakili falen o Umaru Goïta Goïta plutôt Umaru Goïta an b'i fo k'i waleɲuman dɔn je vais y arriver tɔgɔ in a sɔrɔ la sisan non Goïta de don basi t'a la Goïta oui avec K alors i ni sɔgɔma Bubakari i ni ce i ka weleli la an bɛ a ka téléspectateurs bɛɛ fɔ donc comme n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min na c'est une obligation pour nous an ka se yan ka se ka mɔgɔw kunnafoni par rapport à ce qui se passe jamana kɔnɔ. Basi t'a la Umaru nin ye siɲɛ fɔlɔ ye plateau ye dɔgɔkun kibaru plateau sanfɛ basi t'a la an jigi b'a kan bi kɔfɛ a bɛna kɛ laada ye i fana bolo wagati caman an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na o de b'an don bi dɔgɔkun kibaruba minnu b'an bolo kibaruba fɔlɔfɔlɔ min b'an bolo o y'a ye semaine tɛmɛlen an ye jateminɛ kɛ information bɔra fan caman fɛ ka yira k'a fɔ Sikaso komi Sikaso yɛrɛ dɔnnen don région na Mali kɔnɔ yan ale ka climat sanji bɛ nali min k'ale yɛrɛ fɛ ale ye sɛnɛkɛ wɔɔrɔba dɔ ye Mali kɔnɔ yan an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen sanjiba minnu nana k'a ye tiɲɛni kɛ sɛnɛkɛla caman kunna plus précisément mɔgɔ minnu ka baara ye pomme de terre sɛnɛ ye an mana b'o la an da bɛna don nin semaine daminɛ an y'a ye k'a fɔ anniversaire dɔ kɛra commémoration dɔ kɛra 45 ans après le décès de Abdul Karim Kamara di Cabral ni école caman b'ale dɔn n'ale ye kɛlɛ caman kɛ AM kɔnɔ 1991 wagati yanni ka se Musa ka fanga binni ma donc 45 ans ka commémoration kɔfɛ a ka disparition kɔfɛ mun de tora AM yɛrɛ la fo ka na se AM dissolution ma n'an y'a ye o kɛra 2024 kɔnɔ an bɛna da don o la o walawalali ye o bɔlen kɔfɛ an da bɛna se actualité wɛrɛw minnu ma mais nin bakuruba de b'an bolo bi dɔgɔkun kibaru jɛmukan kɔnɔ donc an tɛna bila ka sumayali kɛ na bilen Kamara ye mun de faamu nin tiɲɛni min donna sɛnɛkɛlaw kunna Sikaso yan fan fɛ ni information ninnu an y'a ye video caman na ka se ORTM yɛrɛ ma n'ale ye foroba téléso ye fo ka taa se téléso privé dɔw ma an ye image ye an ye u ka cri de cœur ye e bɛ mun de faamu na hali bi an bɛ kasara diɲɛ kɛra ala k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma kasara ye kasara de nka kasara fana tɛ na n'a ma tɔgɔ da fɛn dɔ la o fɛn ninnu de bɛ ni kasara ninnu ye i bɔra ka min fɔ ne sisan ji ko ka taa se pomme de terre ko ma ka taa se sɛnɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an ma mɛn sɛnɛ la sisan nka an ye fitinin min k'a la an kɔni an n'a famana dɔɔnin sisan ani sɛnɛkɛforo famana nka n'i y'a jateminɛ sɛnɛ bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ waati dɔ don période dɔ don o période ninnu sadi a se ka taa ka ɲɔgɔn to sisan ni an filɛ an ka kɛ sisan an bɛna don samiya daminɛ na baara dɔw de bɛ yen n'i y'o baaraw kɛ n'o ye wabɔ ye dɔw ko bi foro yiritigɛ ni bintigɛw ka wabɔ ka sɔrɔ ka danni ni fɛnw kɛ ka dugu wuli ka sɔrɔ ka danni ni fɛnw kɛ o fana n'a période don bon maintenant n'o kɛra danni bɛ kɛ fɛrɛni bɛ kɛ fɛrɛni n'o kɛra a bɛna se hakɛ dɔ ma a bɛ wolo kɛ n'o ye kaba ni kaba don a bɛ feerew bɔ ka denw kɛ ni ɲɔ don a bɛ tinsanw bɔ ka ɲɔw di bon o waati ninnu na i bɛ taa sɔrɔ n'a kɔgɔra ka ban ka feere ka den ka se ka walikila a bɛ komi kɔnɔ taara bon a ma den ma bange fɔlɔ wa a ma fɛrɛ fɔlɔ a ma kɔgɔ fɔlɔ o waati ninnu na o tɛ jiko waati ye sɛnɛfɛn yɛrɛ bolo fɔlɔ sɛnɛfɛn yɛrɛ bolo n'a yɛrɛ bɔra tigɛ la tigɛ ni kurun ninnu na bon très souvent
pomme de terre ninnu b'a la ni ji ma kɛ dansako ye ni ji ma kɛ dansako ye bon an dun filɛ ka i bɔra ka ja minnu fɔ la an ye ji minnu ye ji in ye dansako parce que ala ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a la sɛnɛkɛla mun yɛrɛ ka foro tiɲɛna a y'a yira la k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ san 40 kɔfɛ a ka nin ko sugu ye min bɛ ka kɛ est-ce que contre saison fana tɛ dɔɔni n bɛ fɔ k'o de fɔ contre saison de don parce que n'a ye waati tɛmɛna sisan n ye période min fɔ n'olu tɛmɛna ka na ni bange ni fɛnw bɛɛ kɛra ni ji nana o kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ tiɲɛli kɛ o suman sugu o sugu ye mais n'a kɛra o de période kɔnɔ yanni olu waatiw cɛ i b'a ye tiɲɛli de barika bɛ bonya o de ye n'a ɲɔgɔnnaw ye parce que nin fɛnɛ nana waati la waati min ni sɛnɛkɛla si sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko nin ji hakɛ bɛ na nin ka bɛn ni nin waati ye n'o kɛra ka bɛn n'o waati ni sɛnɛ kɛra fɛn i ka fɛn min sɛnɛ min n'a mago tɛ jiba sugu dɔw la waati dɔw la n'i y'o sɛnɛ ni jiba nana o waati la ça veut dire que a bɛ kɛ tiɲɛni de voilà a bɛ bɔ a minɛn kɔnɔ a kan ka taa sira min fɛ a tɛ t'o sira fɛ bilen a bɛ kɛ tiɲɛni de bon tiɲɛni dun fɛnɛ nin o man ɲi sɛnɛkɛla ma kuma tɛ jamana yɛrɛ ma basi t'a la Umaru an bɛ se ma sisan an ye image ye depuis le 14 an y'a ye k'a fɔ san yɛrɛ nana 14 ni 15 su de mars yɛrɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ san in nana peut-être u kun sigilen tɛ ni san in nali ye ka so la hali n'a y'a ye k'a fɔ funteni bonyana parce que o fana bɛ kɛ samiya yɛrɛ tɛ wagati min na ni funteni bonyana ka se degré dɔ ma san dɔ bɛ na mais sigi tun ma kɛ ni nin ye donc mun ye fɛn kɛ nin jiko in na ani i ye image jumɛn sɔrɔ hali i ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ la i bɛ se ka mun d'a ma surtout kunnafoni sɛgɛsɛgɛ la n'i y'a jateminɛ ka lajɛ i y'a fɔ i ka kuma la san ninnu yɛrɛ san fɔlɔ o kɔni kɛra lundi don n'o bɛnna marisi kalo tile 10 ma ka na se vendredi marisi kalo tile 14 ma donc san ninnu nana ninnu fila de la alors depuis kunnafoniw binna an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an kumana ni mɔgɔ caman ye mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan ani an ye météo mɔgɔw yɛrɛ fana wele min ye observation service d'observation et de prévention voilà jiko ta fanfɛla fɛ donc an y'a essayé k'olu wele pour que ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin ko ninnu na alors n'i y'a jateminɛ ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin san ninnu nali san ye tiɲɛni don dugu hakɛ min na a dugu bɛ taa fo dugu 16 ɲɔgɔnna la voilà Sikaso région kɔnɔ maintenant hectare hakɛ min touchera a bɛ taa fo hectare 291 291 donc o ɲɔgɔnna hectare de touchera la donc n'i ye jateminɛ ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ji hakɛ min fana jiginna voilà a millimètre b'a ta 60 a b'a ta 70 a ka taa 76 la maintenant an y'a essayé k'a lajɛ est ce que san yɛrɛ nani nin wagati ninnu na est ce que c'est normal an kɛlen ka baro kɛ ni météo mɔgɔ ye min kɔni ye Amadu Jakite n'ale ye service d'observation et de voilà météorologie o kɔni ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira an na k'a fɔ ko marisi kalo ale ni avril ni mars san ka na o tɛ koba ye san nali o tɛ koba ye o tɛ ko kura ye min ye ko kura ye a ko la o ye ka millimètre hakɛ min binna hali samiya yɛrɛ la ni nin millimètre hakɛ in sɔrɔla a bɛ fɔ ko nin ye sanba de voilà maintenant nin wagati ninnu na o ye fɛn dɔ de ye min ma deli ka kɛ yɛrɛ de quoi o de ye fɛn kura ye min ma deli ka kɛ parce que a ko ni san nana cogo o cogo a millimètre hakɛ tɛ se ka tɛmɛ 50 kan millimètre 50 kan mais k'a ye k'a fɔ ko samiya yɛrɛ fana tɛ ka taa fo millimètre 76 ɲɔgɔnna la donc o de kɛra sababu ye ka nin tiɲɛniba in kɛ i m'a ye donc n bɛ se ka min fɔ pour l'instant yan'an k'an da don a ko tɔ la o de ye nin mais mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ a ma deli ka kɛ an ye reportage dɔ lajɛ n'ale signera DW ni Makan Fofana y'ale réaliser an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman ka témoignage la olu y'a yira k'a fɔ olu bɛ san 40 na o ma deli ka nin ɲɔgɔnna ye météo mɔgɔw fana ko nin tɛ o ko ye min bɛ kɛ sanga nin wagati mais est-ce que an bɛ se ka nin classer i b'a fɔ diɲɛ bɛ défi kura minnu la sisan n'an b'a fɔ o ma changement climatique n'an b'a fɔ o ma échauffement climatique justement an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ hali bi an ye ɲininkaliw pousser ni météo mɔgɔw ye k'u ɲininka ka essayer ka faamu fɛn min don u y'a yira n na k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye tan n t'a dɔn ni hakili b'a la waati tɛmɛnen na Wojina fan fɛ Côte d'Ivoire Wojina fan fɛ san dɔ nana ni glace ye donc o y'a yira n na k'a fɔ ko o ni o de bɛ ɲɔgɔn na c'est à dire ko in liélen don o de la
o y'a facteur dɔ ye a facteur dɔ fana ye changement climatique ani fana u b'a fɔ min ma ko perturbation extra tropicale min ye wagatiw tiɲɛni ye ani gazi minnu bɛ bɔ ale ni kalayaba minnu bɛ kɛ nin wagati min na k'olu de kɛra sababu ye ka nin ko in occasionné donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ donc c'est un rapport avec tous ces facteurs an bɛ don tiɲɛni ka hukumu kɔnɔ sisan i y'a yira k'a fɔ hectare 200 ani kɔ kɛmɛ fila ni bi kɔnɔntɔn ni kelen ni tiɲɛni donna o de kunna ni dun y'a jateminɛ k'a fɔ n'i ko k'i b'o yɛrɛ sarada mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se maa caman hakɛ ma parce que mɔgɔ dɔw bɛ hectare 10 bɛ dɔw bolo 2 bɛ dɔw bolo 30 yɛrɛ bɛ dɔw bolo donc a tɛ comparer o cogo la mais tiɲɛni donna mɔgɔ minnu yɛrɛ kunna olu ka tiɲɛniw est ce que bi na hakɛ b'an bolo parce que bɛɛ b'a k'i ta fɔ individuellement ma d'a la k'a fɔ est ce que bi na farali kɛra ɲɔgɔn kan k'a fɔ ni tiɲɛni de donna Sikaso région dugu ta min ko fɔra ani hectare 291 min ko fɔra nin tiɲɛni hakɛ ni estimation sugu de ni estimation chiffre de kɛra. Bon, en réalité, n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ communiqué officiel foyi ma bɔ par rapport à cela et puis n'i y'an ka ɲininiw fana jateminɛ k'a lajɛ comme i y'a fɔ cogo min na an kɔni ye kunnafoni jɛlenw sɔrɔ mais fɛn min ye k'a fɔ bakuruba la k'a se k'a dɔn ni hectare hakɛ ninnu ni san yɛrɛ millimètre hakɛ bɔra la k'a dɔn ko ni mɔgɔ hakɛ in de globalement nin de kɛra an ma se k'o kɔni sɔrɔ globalement mais ce qui est sûr et certain min kɔni ye tiɲɛni ye o kɔni donna kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ ko sɛnɛ in yɛrɛ bɛ kɛ cogo di komi a y'a fɔ cogo min na ni samiya sɛnɛw bɔra o yɔrɔ la donc voilà mɔgɔw bɛ tila ka dɔw yɛrɛ u ye malo min sɛnɛ n'u y'o malo sɔrɔ u b'o malo kelen de wari ta k'o de kɛ ka na pomme de terre fana sɛnɛ ka taa juru ta donc o ko fila de don n bɛna n'o kuma de fɔ sisan donc an y'a ye k'a fɔ ɲininiw yɛrɛ la k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɛlen don ka boli u ka denbayaw to parce que u ye juru ta nin ko sen fɛ ka se ka nin kɛ donc a ma ɲɛ dɔw yɛrɛ fana yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ta ye dusukasi ye bi donc a tiɲɛni kɔni fanga bonyana kosɛbɛ min yɛrɛ ye hali pomme de terre yɛrɛ fana ye pomme de terre bilama ye a min sera ka kisi a tɛ se ka si ka fɛngɛ donc ce qui fait que i y'a ye reportage la a prix chutera ka taa cogoya dɔ la donc a prix tɛ tɛmɛ 50 kan donc mɔgɔw u bɛ ɲini k'a ni mɔgɔw la pour que ka se k'a feere ka b'u bolo donc tiɲɛni yɛrɛ de don Sikaso dun région filɛ nin ye n'i y'a jateminɛ ka lajɛ Mali pomme de terre la ale kelen de bɛ na ni moitié jamana tɔ fanfɛla fɛ donc a bɛ san kɔnɔ a bɛ se ka min produit an y'a ye Makan ka reportage la a bɛ taa fo c'est-à-dire 250 ɲɔgɔnna na tonne 250 ɲɔgɔnna na a bɛ se k'o ɲɔgɔnna produit san kɔnɔ min bɛ servir Bamakɔ min bɛ servir jamana yɛrɛ kurukara bɛɛ la basi t'a la voilà donc an bɛ se Kamara an bɛ se ma an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ ka témoignage kɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔ bɛ ka témoignage kɛ a bɛɛ bouleverselen don dusukasi ni kisi de b'a caman na mais est ce que nin wagati la an y'a ye k'a fɔ o bɔlen yɛrɛ kɔfɛ yani an ka nin reportage in sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ORTM ka correspondant minnu bɛ Sikaso olu ye fɛn kɛ k'a kan mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ tiɲɛni don n'olu kunna u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka se ka dɛmɛ d'u ma parce que a caman ye juru de engrais juru bɛ ta fɛn produit fɛn kɛ graine juru bɛ ta donc est ce que nin wagati in na an bɛ se ka estimation b'an bolo ou bien jamana yɛrɛ ye position jumɛn ta parce que an ma communiqué officiel ye hali sisan an bɛ kuma na ni directement mais bɛna lié peut-être n'a ma kɛ kalo certes pomme de terre kilo chutera mais 1 mois 2 mois plus tard Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ hali fɛ tomiyankaw ou bien ka se motikaw ma u bɛɛ bɛ nin ta u mini ji kan oui i b'a dɔn nin o de kama n ye depuis kuma daminɛ n ko Ala k'an kisi kasara fɔlɔ ma ni kasara kɔni kɛra bɛɛ bɛ se ka ye tuma dɔ fɛ i b'a fɔ k'a tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ e fɔlɔfɔlɔ de conseil sabula n'i ye sɛnɛkɛlaw jateminɛ Sikaso ye a bɛ taa sɛnɛ de nka Sikaso ka fanba olu yɛrɛ t'a jate ten ala moitié ala n'i y'a tilan 5 ye a tɛ se ka to yen donc a bɛ yɛrɛkɛ a bɛ yɛrɛkɛ de olu bolo de b'a la bon bi yɛrɛ ni yɛrɛ pomme de terre ko ni Sikaso fɛnkɛnɛ ko la bi an bɛ se ka fɔ jamana wɛrɛw bɛ k'a nɔbɔ ka tɛmɛ hali Mali yɛrɛ kan i n'a fɔ Burkina i n'a fɔ Sénégal parce que ne yɛrɛ n ye n ka denmisɛnninya fan caman kɛ Sikaso mara kɔnɔna la fɔlɔ an tun bɛ se k'a sɔrɔ da nɔgɔ min na mais sisan Sikaso yɛrɛ kɔni t'a sɔrɔ o la bilen ka sababu kɛ minnu bɛ bɔ Burkina minnu bɛ bɔ Sénégal olu minnu ka chargement fɛn n'u jɔ caribou de jɔ ka caman cɛ ni ka taa n'a ye bon ni min n'a kelen filɛ nin i n'a fɔ Koyita bɔra k'a fɔ cogo min na fɛn fila don a bɛ tiɲɛni kɛ
sɛnɛkɛbaga kun wa a bɛ tiɲɛni fɛnɛ kɛ min bɛna a san ba sabula sɛnɛkɛbaga ta ye jumɛn ye a taara juru min ta wali kelen a y'a ka sɛnɛ kun fɔlɔ min kɛ min ye contre saison ye a ye sɛnɛ kun fɔlɔ min kɛ malo wali kelen ɲɔ ninnu na a y'o feere k'o wari ta o tɔnɔ ta ka na don nin na walasa nin tɔnɔ fɛnɛ bɛ se k'o datugu nin bɛ ban waati min na an bɛ don samiya kɔnɔ n'a donna samiya kɔnɔ o tɔnɔ fɛnɛ ta k'o don samiya tɔnɔw la pour que a ka se ka sɛnɛ kana se ka jɔ bon ni nin siɲɛni tigɛra yan sisan ça veut dire que hali samiya min na nin kɔfɛ ça va être un problème i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na gɛlɛya dɔ kama dɔw bɛ boli parce que i ye juru de ta ale ka sɛnɛ a bɛ se ka kɛ sɛnɛ min kɛ fɔlɔ ma se k'a dɛmɛ a taara juru ta bon ne juru ta ka don na sa e k'i sanji ye nin tiɲɛ i bɛ taa yira jɔn na sisan e dun ye juru ta mɔgɔ min yɛrɛ kunna o yɛrɛ ta fana tɛ o y'a ta yɔrɔ dɔ o y'a ta yɔrɔ dɔ fana hali n'o b'a kalama ko tiɲɛni don ne kunna o tɛna se ka ja a bolo ta k'o jigi b'o kan voilà ni problème fɔlɔ ye jumɛn ye jɔn bɛna i jɔ nin responsabilité kɔrɔ n'o y'a sɔrɔ bon an kɔni an bɛ jamana kɔnɔ ɲɔgɔnna o jamana in fana a labɛnnen don mais c'est à dire fɛn dɔw bɛ yen kuma dɔw la a bɛ se ka to a bɛ to ko a bɛɛ tɛ dafa bolo quoi o y'a ni ɲɔgɔnna dɔ de sinon nin sugu la sɛnɛkɛla kɔni min ye ministère yɛrɛ b'a tɔgɔ la kan ka dɔn nin fɛn min kɛlen filɛ nin état d'urgence dɔw kan ka k'u bolo condition sugu dɔ kan ka bila voilà hali caisse d'urgence dɔ kan ka sɔrɔ ka bila sɛnɛ tɔgɔ la wali kelen comme sɛnɛkɛ ministère tɔgɔ la quoi a bɛ se k'o kɛ nin cas sugu mana kɛ sɛnɛ nin yɔrɔ in kɔni na tiɲɛni barika bonyana a bɛ se ka kɛ nin hectare hakɛ la a bɛ se ka se ni mɔgɔ hakɛ ma a bɛ se ka i n'a fɔ nin bɔra Koyita bɔra k'a fɔ cogo min na dugu tan ani kɔ olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ nin na an b'u dɛmɛ ni jumɛn ye fɔlɔ bɛ se ka kɛ nin min bɛ yan n'o wari ye o ye juru min fɔlɔ ta an ka lajɛ ni mun ye juru ta u ka juru ka se ka sara bon n'u ma juru ta u ka tɔnɔ hali n'a bɛɛ ma se ka di halaja k'u ka mɔtiw d'u ma o b'a to sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ hakilisigi sɔrɔ wala tɔni min tora n'o ma tiɲɛ a bɛ se k'o fana feere k'o fara ka tɔnɔ kan ka samiya kunbɛn n'o ye o i b'a ye jamana bɛ sauver mais an yɛrɛ bɛ nin cogo min na sa e ta ye mun k'a ko la ɲininkali bɛ e y'a communiqué yan ko i ta y'a ya bon a bi o n'a ɲɔgɔnnaw o ye gɛlɛyaba de jamana kɔnɔ voilà bon o n'a o gɛlɛyaba de jamana kɔnɔ jamana man ka kɛ retard la o nin fɛn sugu ninnu mɔgɔw de sigilen bɛ ninnu kama o jamana man ka kɛ retard la cogo si la hali journaliste filɛ n'i y'a mɛn a bɛ taa ɲinili kɛ e y'an wele min kɛ an bɛ taa directement an bɛ taa ministère de l'agriculture ka fɛnw de kan ka taa lajɛ u ye mun fɔ a kan olu source officielle don a ye mun fɔ a kan jamana yɛrɛ présidence a ye mun fɔ nin kan mais n'olu ma fɛn kɛ n'olu bɛ retard la a bɛ fɔ an yɛrɛ k'a kɛ cogo di an minnu fana bɛ taa ɲininikɛla de bon o la fo an ka taa o de la an ka effort sanfɛ sisan c'est à dire ka mɔgɔ sɔrɔ Sikaso k'a wele wali kelen i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn d'i ma sɛnɛ in kan wali k'i ka sɛnɛkɛbaga dɔ sɔrɔ mun sigi dɛ i k'a kɛ Maganfu fana ta i ka boli ka se Sikaso o condition se bɛ bɛɛ yan an bɛ période min na sisan est-ce que o se bɛ bɛɛ ye ka bɛn ni nin waati ye i n'a fɔ i ka mobili ta ka taa ye Sikaso yɛrɛ passe san 1000 dɔɔni an aller retour 2000 dɔɔni bon an bɛ waati min na sisan o fana ko ka gɛlɛn bon e bɛ taa yen fana est-ce que a bɛ Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔ Sikaso dugu kɔnɔ f'i ka taa Sikaso environnement de la bon olu fana bɛɛ n'a tibi taba n'a ko don surtout samiya ko in na fana ko ka ca olu fɛn ninnu na fɔ ninnu fɛn yɔrɔ dɔw la jamana yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ période min na sisan u ka yɛlɛmali don baaraw taabolo la yaasa ka se ka nin ko sugu da n'a sugu kɛra u ka dɛmɛ fitinin ye min ye u ka se ka ye yaasa dimi bɛ se ka kun mɔgɔw la dɔɔni o ne kɔni fɛ o de kɔni bɛ sɔn ka fisaya nin ko in na. Baasi tɛ. C'est vrai, comme on va faire gouverner, c'est prévenir. Moi, tu sais qu'il faut qu'il s'y mette bien, fait donc on a bécan. Personnellement, pour que ça gagne, il y a donc, je vois avec un que maire direction générale de l'agriculture, directeur hier, à numéro Wimbolo, je le connais très bien. Il y a où les cas de moi c'est Gasoro, à numéro de passer. Donc c'était une façon de pouvoir avoir ces informations-là, de savoir aussi. Voilà, il y a question posant flabe kuna ama communiquer ama foyer mais ama se ka fen pendant fiya kan c'est pas comme si ama ni mais en réalité il y a des mina kala je c'est parce que information est antara ama bo rom na de parce que mom nu kan adama ma se ka so lu kan ko comme voilà amina don sisan proposition et bolo mun kan ka kɛ tout de suite pour que ninnu bɛ se ka soulager cogo min na i komi i bolo sigiyɔrɔ dɔ ka boli daminɛ ka ban walasa mɔgɔ caman bɛ se ka sigi a ka denbaya la cogo min na ou bien denbaya caman jigi bɛ se ka sɛmɛ cogo min na certes an tɛ a laɲini kɛ k'a fɔ ko min tiɲɛna n'u ka tɔnɔ o bɛɛ ka ta ka d'u ma mais jamana bɛ se ka mun yɛrɛ de kɛ pour que k'a jira ninnu na k'a fɔ a bɛ sɛnɛ kɛ la sɛnɛ in bɛ ka intervenir a sɛnɛ in bɛ ka dɔ de ɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen a bɛ n'a fɔ aw fana ye jamana kɛlɛkɛdenw fana de parce que a bɛ ka jamana ka fɛn alimentaire
sécurité alimentaire de assurée. Donc n'a fɔra ko gɛlɛya donna aw kunna a n'a fɔ gɛlɛya donna jamana bɛɛ de kunna jamana bɛ se ka mun de kɛ mulu ye juru ta ou bien yɛrɛ a se tɛ mulu ye mulu u bɛ kamanagan na sisan parce que maa caman bɛ kamanagan na sisan dɛ. Dans un premier temps d'abord, même si n ka ɲininiw fɛ n y'a ye k'a fɔ ko autorité locale kɔni y'a essayer ka gɛrɛ mɔgɔ ninnu na dans un premier temps même ni fɛn dili yɛrɛ tɛ fɔlɔ ka mɔgɔw hakili sigi ka ye kɛnɛ kan ka ye ni mɔgɔw ye réellement ka essayer ka mɔgɔw recenser k'u dɔn mɔgɔ hakɛ minnu don ka essayer ka kuma n'u ye ka essayer k'u bilasira ka hakilina ɲɛnamaw d'u ma o ye kelen ye. Filanan an bɔra ka kuma minnu fɔ c'est ça il faut avoir un plan. Il faut pas que mɔgɔw ka taa ten ni fɛn min kɛra dɔrɔn an b'a fɔ k'an bɛ wuli ka fɛnkɛw kɛ quoi. Il faut avoir un plan, il faut mettre un plan en place pour pouvoir faire face à ce genre de situation. Ni nin ko façon nana an ka se ka u pallier cogo min na quoi. Donc je pense que c'est ce qu'il faut faire dans un premier temps et par la suite an b'a dɔn gɛlɛya kɔni bɛ yen mais n'u bɛ se ka don bolo fana kɛ o fana tɛ kojugu ye. Donc o b'a to mɔgɔ minnu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ sinon tiɲɛ yɛrɛ la ni ye Sikaso ta k'a lajɛ c'est même pas une question de sɛnɛkɛla ou fɛn wɛrɛ Mali yɛrɛ de bɛna toucher i ye sécurité alimentaire ko kuma fɔ parce que n'i ye sɛnɛko kuma fɔ bi in na Sikaso ɲɔgɔn 2 kun mana kɛ Mali la an kun tɛ kuma quoi. Et puis zamana b'a to u bɛ décourager de parce que nin dɔrɔn tɛ sisan maa min ka nafolomugu taara nin na sisan est ce que a bɛ nɔgɔya o bolo hali samiya nata ka taa fɔ k'a bɛ dɔ nafolomugu wɛrɛ bɔ k'a b'o don sɛnɛ na ou bien n'a t'a bolo yɛrɛ juru dɔ bɛ la k'e bɛ tila ka taa juru. Ale ka préoccupation bɛ kɛ juru in sarali de ye o. N y'a fɔ kuma la sisan an y'a ye kumaw kɔnɔ c'est pas comme ça an bɛ k'a fɔ an kunfɛ ten an y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ dɛ dɔw bolila parce que juru b'u la parce que u yɛrɛ t'a don n bɛna juru in sɔrɔ k'a sara cogo min na tu vois non dɔw yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ jigi yɛrɛ bɛɛ de war'o la an ye mɔgɔw ɲɛjiw ni fɛnw ye fɛngɛ kɔnɔ ni a sera au niveau là ça veut dire que c'est vraiment pas facile donc moi je pense que il faut prévoir ce genre de choses il faut pas kana fɛn parachute dɔrɔn ka fɔ ko ka voilà. Merci beaucoup Omar. Donc Kamara e bolo sisan an bɛ se ka nin question dɔ poser sisan k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ nin dɔrɔn ye par exemple nin conséquence ti da nin dɔrɔn yɛrɛ ma par exemple hali samiya min natɔ filɛ sisan a bɛ maa caman décourager parce que juru dɔ b'e la est ce que e bɛna juru wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ k'i bɛna sɛnɛ yɛrɛ kɛ o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ yen est ce que e yɛrɛ conscience bɛna sɔn a ma k'a fɔ hali ni wari mugu dɔ b'e bolo n'a fɔra dɔ tiɲɛna k'e bɛna tila k'a ta tuguni ko ka taa don dɔ wɛrɛ da fɛ est ce que o ka nɔgɔn mɔgɔninfin yɛrɛ ma. hakili yɛrɛ tɛ sɔn o ma kɔlɔn hakili tɛ sɔn o yɛrɛ ma. i bɛ précaution de ta i b'a fɔ n bɛ dɔ bɔ n ka sɛnɛ na n'a y'ale dun ye dɔ bɔ a la a bɛna tila ka jouer fɛn min ɲɔ yɛrɛ bɛ malo yɛrɛ bɛ 80-90 la a tɛna gɛlɛya wɛrɛ don jamana kɔnɔ. Bi pomme de terre bi i bɛ se k'a sɔrɔ 60 la yɔrɔ dɔw la parce que hali an yɔrɔ dɔw la o b'a san 60 mais o bɛ ka kɛ kun jumɛn kan parce que a bɛ ka sɔrɔ a caman. A bɛ ka sɛnɛ a bɛ ka sɔrɔ. A bɛ ka sɛnɛ a bɛ ka sɔrɔ a caman. Bon ni mun kɛlen filɛ nin ye sisan est ce que ni o bɛna sɔrɔ o la bilen min tiɲɛnen filɛ nin ye tɔni caman don bon o tɔni caman min n'o tiɲɛna o bɛ ye a bɔli la o ye diyagoya de ye parce que olu tɛna bɔ bilen o y'olu bɛɛ tiɲɛnen bon olu mun kan ka na bɔ ka feere pour que min b'a to mɔgɔw ka sɔrɔ sinon an bɛ se k'a fɔ an bɛ waati min na n'o ye sunkalo kɔnɔna in ye a fisayara o jamana ma o parce que pomme de terre bɛ ka sɔrɔ bi sɔngɔ nɔgɔ na i bɛ se ka sun tigɛ n'a ye sɔngɔ lafiya la kilo 60 ni mɔgɔ min bɛ se ka kilo 3 ni kilo 4 ni kilo 5 ni wali kilo 1 yɛrɛ parce que i b'a kɛ sun tigɛ ka fɛn dɔ don a kɔrɔ o bɛ fo mɔgɔ la o bon n'a sɔrɔ k'a kun gɛlɛnnen bɛ k'a to kɔrɔlen hakɛ la i b'a ye gɛlɛya bɛ ye hali o fɛn ninnu na bon n'i y'a nɔgɔyalen ça veut dire que fɛn min bɛ ka sɛnɛ a bɛ ka mɔgɔw labɔ bon n'a fɔra nin gɛlɛya min kɛlen filɛ nin ye k'e ma i ka sɛnɛfɛn yɛrɛ tɔnɔ sɔrɔ jango i juru mun ta i m'o sɔrɔ sɛnɛfɛn yɛrɛ tiɲɛna k'an bɛ sani yɛrɛ fɔlɔ e yɛrɛ b'i sigi fɔlɔ nin ka ko jateminɛ e tɛ nata ye o min bɛ n bolo fɔlɔ o jumɛn ye n b'o problème la dilan cogo di i b'o de fɔlɔ ye mais ne ma solution kɔni sɔrɔ la ça veut dire que i bɛ sigi de i bɛ to gɛlɛya kɔnɔ bon État yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o ye nin ka sugu de ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a ka fɛn dɔ kɔni bila en place sɛnɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sɛnɛ bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogo min na wali kelen sɛnɛ yɛrɛ n'a ni gɛlɛya sugu sɔrɔ a bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na f'a ko dɔ de bila sen kan yaasa an bɛ se ka bɔ nin kɛ waati min tiɲɛna k'o fɛnɛ lajɛ k'a fɛnw fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ tila k'o tigi dɛmɛ ça veut dire an bɛ to nin période fo samiya wɛrɛ problème tɛna se ka dilan parce que diɲɛ ma don o don caman bɛ nin ta de ni problème bɛ n da la ni ka nin tiɲɛna n ka nin tiɲɛna n ka nin hectare tiɲɛna n ka nin hectare bon e bɛ tila o ko la waati jumɛn na ko ka tila k'olu ka saraw k'u ye wali kelen ka fɛn dɔ d'u ma wali kelen ka
hakilina dɔ d'u ma t'a sɔrɔ samiya wɛrɛ sera olu tɛna sigi bilen k'a fɔ ko nin tiɲɛni min filɛ kɛ an tɛna sigi an tɛna samiya sɛnɛ kɛ bon o fana an bɛ se k'o fana bila hali o faamuya dɔɔni parce que an bɛ jamana min kɔnɔ sisan an bɛ kɛlɛ waati la o kɛlɛ waati fɛn caman bɛ yen hali n'a ka di ye bamananw ko ten ko ta ka jan ka di ɲama ye nka kɔkɔrɔma de bɛ bɔ. mais kɛlɛ fana bɛ kɛ kɔnɔ falen de dɛ ni ye kɔnɔ fa évidemment o kɔni ni ɲina kɛra olu kɔ ni ɲina kɛra olu kɛ kɛlɛ yɛrɛ tɛna se ka an bɛ mun dɔn k'a kɔnɔ a tɛna se ka bila sen kan. Kɛlɛ bɛ dan kɛlɛkɛyɔrɔ dɔrɔn na parce que kɔngɔ bɛ adamaden na est ce que yeta caman b'a la. Kɔngɔ yɛrɛ kɛlɛ ka jugu ni marifa yɛrɛ kɛlɛ ye basi parce que ni kɔngɔ kɔni donna maa ka kabɔ o y'a ko bɛɛ de bannen. Ni kɔngɔ kɔni donna kabɔ o ye o y'a ko bɛɛ de bannen o i n'a fɔ i bɛ mɔgɔ maraba ye a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la ka ni hakili kɛ man di fo kɔnɔbara in ka fa fɔlɔ n'o de fara waati bɛ sɔrɔ ka hakilina dɔ sɔrɔ bon n'o de ma fa dɔrɔn i b'a ye ɲɛ ta bɛ gɛlɛya. kuma dɔ b'i bolo yala a ka nin thème fɛn bɛ ka don a ka thème filanan na. Bon kan kɔni bɛ se ka min fɔ nin ko la dɔrɔn an b'a fɔ ala ka tiɲɛni minnu donna jamana kun parce que a donna jamana de kun donc ala ka a nɔra bila ni fɛnw ye minnu b'a nafa donc catastrophe naturelle de don ça fait partie de la vie mais il faut quand même aussi que a kɛra cogo cogo gouverner aussi c'est prévenir voilà donc an kan ka essayer ka fɛn dɔw bila en place cogoya façon bɛɛ la hali ni nin tɛ ninnu bɛɛ kan ka k'an ma exemple de parce que don nataw la hali ni nin tɛ inondation kɛra salon sisan an y'a ye a ye kɔlɔlɔ min se école wuli yɛrɛ ma kɛ ko bɛɛ mais nin fana nana kɛ il ne faut pas que a ka bila an kunna hali minnu bɛ ka jamana gérer ko an jigi bɛ kalo saba samiya min kan ani san tɔ bɛ kɛ tilema na ko bilen diɲɛ fan bɛɛ de bɛ ka changer ni température tɛ ka wuli yɔrɔ min na tasuma bɛ wuli ou bien san bɛ ka cɛn anw ta kɛra sanjiw ye donc il ne faut plus que an ka traîner nin ko in dafɛ bilen k'a fɔ catastrophe naturelle mana kɛ solution t'a la hali mun min bɛ fɔ ka hadamadenw soulager o tɛ ɲɛmɔgɔ bolo. Ce qui est un peu grave c'est un peu ça en fait moi je pense qu'il fallait quand même faire communiquer déplacement fɛn fitinin tɛ quoi nin ye koba de ye je pense que sauf si n'a sɔrɔ communiquer kɛra ou bien kuma dɔw kɛra an ma bɔ min kalama mais an kɔni ka ɲinini na an ma fɛn ye je pense que la moindre des choses c'est vraiment ça quoi en fait parce que tuma dɔw la c'est comme i fa so kɔnɔ ni moto y'i bin n'i sen joginna ni fa ye n'a nana n'a k'i ma ko a kɛra cogo di c'est à dire dimi b'i kan mais tu te sens vraiment réconforté, tu sens réellement que tu es protégé quoi. Et c'est bien mais ni ko nana kɛ quand tu vois les dames musow la u bɛ ka kasi u ni jigilatigɛ kasi de ni jigilatigɛ kasi de c'est vrai que mɔgɔ m'a lase mɔgɔ ma mais moi je pense que la moindre des choses c'est d'être près des gens parler avec les gens les rassurer k'a yir'u la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn bolo o fɛn bɛɛ tɛ hɔn ye quoi mais tuma dɔw la i bɛ yeli kɛ kɛnɛ dɔ kan u bɛ mɔgɔ wasa ni jeli ye mais yɔrɔ ninnu samaki hɔn de ka fisa ni caman na kɛnɛ nin sugu ninnu la mais hɔn min n'a ka sɔrɔ n'i nana de fɔlɔ ni e yɛrɛ t'a dɔn ne yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan e bɛ k'i ka pomme de terre sɔrɔ 60 la e t'a dɔn ko kojugu don fo ni pomme de terre nana dɛsɛ tuma min na parce que tiɲɛni ninnu bɛ ban tiɲɛni ninnu tɛna semaine kelen u tɛ tile fila yɛrɛ kɛ yɛrɛ tiɲɛni ninnu bɛ ban ni tiɲɛni ninnu banna sisan ko pomme de terre prix na yɛlɛn o kuma de ko ninnu na décourager hali sisan wɛrɛ ninnu y'a préféré hectare min b'u bolo k'a feere parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ye wɔrɔ feere ka wɔrɔ feere justement a caman bɛ lié nin de la n'a fɔra e ye miliyɔn 1 miliyɔn 2 juru ta ka don dugukolo la ko na kɛ tiɲɛni ye e bolo e ma fɛɛrɛ sɔrɔ qu'est-ce que e bɛ mun de b'e bolo bilen dugukolo min y'i ta ye min y'i fa tiɲɛ i bɛ se k'o de feere sɔrɔ k'o kɛ k'i sutura donc soit i bɛ na Bamakɔ soit i b'i gɛrɛ Sikaso yɛrɛ la en tout cas e kɔni bɛ ɲinɛ sɛnɛ kɔ e b'a feere min fana ma o bɛna kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ hali agence immobilier olu b'a kari a tigɛ k'a feere tuma caman mɔgɔw bɛ mɔgɔw accuser ka sɛnɛkɛlaw accuser u ye dugukolo bɛɛ feere u si tɛ sɛnɛ fɛ bilen mais nin de don n'a fɔra sɛnɛ bɛ kɛ gɛlɛya min bɛ na i t'a senti k'a fɔ i soutenir donc i b'a feere au moins i ka wari kɛnɛ kɔni b'i bolo ka tile fila i bɛ moto san moto ko bɛ min na komi an b'a dɔn togoda la mɔgɔ caman ni feere caman kɛra moto bɛ sa muso kuraw bɛ furu donc i b'o kɛ o tile fila ni san 5 san 10 kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ na i kan tuguni donc justement kuma caman ni problème de bɛ mɔgɔ caman ye mais u ka ye fɔlɔ autorités ka y'u kɛrɛfɛ fɔlɔ hɔn ka sɔrɔ ka na parce que hali ni hɔn kɛra an b'a ye hɔn in caman kuma dɔw la lettre foroko de don symbolique de don a tɛna se ka bɛrɛ ɲa mais a kɔni ni jigi sera i bɛ encore voilà a bɛ se k'a to yeli in yɛrɛ o yɛrɛ de ka fɛngɛ je pense que nin fɛn ninnu na an ka mɔgɔw kan ka essayer ka o yɔrɔ de kɔlɔsi kosɛbɛ quoi ni fɛn kɛra
il faut être proactif, quoi. Il faut vraiment réagir à temps et tout. Et puis, même avant de réagir, quoi, c'est automatique. Fait de place en place, il faut que la drone tic au tac, fait quoi. Il est temps qu'il y ait un peu un élément, quoi. Il est temps vraiment qu'il y ait un second, c'est-à-dire an ka fɛn dɔw bila en place pour que an bɛ se ka fɛn dɔw kunbɛn cogo min na quoi ko man ka bin an kunkolo kan cogoya dɔ la ka kɛ cogoya dɔ la tugun quoi an bɛ yɔrɔ min na bi bi na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la gɛlɛyaw bɛ yen dɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen mais moi je pense en réalité que on doit vraiment faire en sorte que an bɛ se k'an ka kow ta parce que tuma dɔw la ɲɛnamaya ko fila de don soit ɲɛnamaya i bɛ ɲɛnamaya ta i tɛgɛ kɔnɔ k'a minɛ ka décider a bɛ kɛ min ye soit ɲɛnamaya b'i ta a tɛgɛ kɔnɔ a b'i kɛ min ka d'a ye parfois quand tu fais face à ton destin et que tu décides vraiment de faire face aux choses nin fɛn ninnu bɛ se ka kɛ nin catastrophe naturelle bɛ kɛ mais ninnu kɛlen kɔfɛ i b'a ye i bɛ situation renverser cogoya façon de la adamaden i bɛ na diɲɛ in kɔnɔ ala b'a f'i ye ko n'i ma seli i nana i tɛ kɛ waritigi ye i tɛ kɛ nin i tɛ kɛ nin mais i bɛ seli i bɛ dugawu kɛ i bɛ fɛn caman kɛ i b'o yɛlɛma i m'a ye donc mɔgɔ n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ yan surtout n'i bilalen don ko dɔ kunna moi je pense réellement que tu dois faire face à cette situation et puis il kan ka ko bɛɛ kɛ pour que i ka nɔ bɔ a la n'i tɛ se ka nɔ bɔ a la je pense que i kan ka dɔn i kan ka min fana kɛ donc voilà a kana dan direction ma il faut que national yɛrɛ ka se ka déplacer voilà donc Camara ni kuma t'i bolo ka ni dɔw yɛrɛ b'i bolo ka fara nin kan ou bien an bɛ nin thème ye an bɛ taa an ka thème filanan na wagati b'a fɛ k'a ta an bolo ma an bɛ se ka taa thème filanan na nka an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye i n'a fɔ Koyita bɔra k'a fɔ cogo min na faamaw bon an kɔni ka laɲiniw don n'u y'a mɛn c'est à dire ka ko dɔw bɛ yen ko falen don o la quoi o ye ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de ye ninnu sɛnɛkɛla tɛ se ka to ten ko fɔ an ka taa miiri fɔlɔ wali kɛlen an bɛ taa wari ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ k'o dɛmɛ o tɛ se ka ɲɛ o ninnu kan ka dɛmɛ kan ka kɛ sisan de yaasa min ma to ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ sinon i ye mun fɔ o b'o de kɛ o u bɛ dugukolo feere ni dugukolo feere o sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ datugulen n'o kɛra o dɔ faralen chômage kan n'o kɛra kɔngɔ labɛntɔ ye ka na jamana kɔnɔ ça veut dire que ni ko ma kɛ ka nin kɛ ninnu dɛmɛ dɔrɔn tiɲɛni de barika bɛ bonya jamana kun wa o t'olu fana ka laɲini an bɛ dugawu kɛ ala ka n'u kunnandi don nin kuma ninnu na k'a fɔ hakili falen de don ma kelen hakili kelen ma fila hakili fila o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ nin 17 mars la an ye an ka premier ministre Abdoulaye Maïga ou bien général Abdoulaye Maïga a eu commémoration donc commémoration ici c'était 17 mars 1980 17 mars 2025 45 ans après la disparition sans binani ani duru et Cabral mɔgɔ caman b'a dɔn la a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Abdul Karim Kamara ale ka disparition ale ka tununi o kɛra Mali kɔnɔ yan donc Cabral yɛrɛ Abdoulaye Karim Kamara jɔn de don a place kun ye jɔn ye an bɛna essayer k'an da don o la ani bi a ye héritage jumɛn de to yen parce que Cabral mɔgɔ caman b'a fɔ mɔgɔ caman b'a lié AM na mais an bɛna essayer ka fitinin fɔ a kan bi ani a ka influence yɛrɛ donc Umar e bɛ se ka mun de fɔ an ye Cabral yɛrɛ kan mɔgɔ caman y'a lié Cabral dɔrɔn na i m'a ye hali a prononciation bɛ ka difficile i bɛ ka gɛlɛya ne yɛrɛ bolo Abdul Karim Kamara di Cabral an y'a ye k'a fɔ Cabral ye révolutionnaire dɔ de tɔgɔ talen ye parce que a fana ka liti tun bɛ inscrit au cadre de kɔnɔ voilà comme i y'a fɔ cogo min na ale kɔni a taɲana nin kalo in yɛrɛ de la ni a ka taɲali taara bɛn nin kalo in tile 17 ma donc an y'a ye k'a fɔ ko ale i y'a fɔ i ka kuma la ko Abdul Karim Kamara Cabral jɔn de don mɔgɔ min kun don civiliya kan de kun don a kun cɛsirilen don kosɛbɛ min ye Mali kalanko ale ni denmisɛnninw yɛrɛ de façon générale ani denmisɛnninw bɛ se ka taa kungolelan kelen na cogo min na mɔgɔ min kun don exemple ba kun don denmisɛnninw bolo AM ɲɛmɔgɔ kun don a kun bɛ kɛlɛ kɛ walasa Mali kalandenw ka se ka u ka hakɛw sɔrɔ et puis u ka se ka kalan kɛ cogoya ɲɛnama na an y'a ye k'a fɔ ko an ka ɲininiw la an y'a ye k'a fɔ ko ale kɔni minɛna parce que a tɔɲɔgɔn dɔw de kun minɛna donc a ye mot d'ordre de grève de décréter donc o sen fɛ ale yɛrɛ fana minɛna le 16 mars 1980 donc a minɛn'o la o dugusɛjɛ a ka taɲani ko kuma bɔra donc a yirala kumaw la a bɛ fɔ médiaw kɔnɔ fan caman fɛ o wagati kɔni o ma sɔrɔ si la mais an ye ɲinini min kɛ an y'a ye k'a fɔ ko torture de sen fɛ donc a tora o kɛra ka sɔrɔ régime militaire fana Musa Traoré ka fanga wagati la donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ ko voilà donc a ka taɲali kɛra o sen fɛ sisan donc
o de sen fɛ min ye ka sa AM naw ka taa bila n'o ye association des élèves étudiants ka taa bila AMSNEM ninnu fɛn ninnu bɛɛ la olu bɛɛ de nana bɔ a kɔfɛ donc ka se ka a ka héritage comme kumana héritage ko kuma kan donc ka se ka kɛ sababu ye ka a nɔra bila cogoya façon dɔ la ka se k'a ka kɛlɛ continuer donc o de la ni o sera san o san donc jamana b'a essayer k'o ɲɛnamaya walasa ka se ka o fɛngɛ kɔni kɛ je sais que an bɛna na se ɲɛfɛ par rapport à ça donc pour cela n bɛ jɔ yan fɔlɔ quoi. An ye k'a fɔ commémoration min kɛra san 45 san 45 hali sisan an y'a ye k'a fɔ Cabral ka tununi ɲɛba ma se ka don a la parce que an y'a ye k'a fɔ général Musa Tarawele ka fanga binnen jugement kɛlen kɛnɛ kan avocat y'a ɲininka Abdul Karim Kamara ka banni cogoya la a y'a yira k'a fɔ a bannen kɔfɛ de ale yɛrɛ y'a dɔn maa min don donc est-ce que o ko est-ce que hali sisan ɲinini ma ɲi ka kɛ nin ko la certes a y'a sɔrɔ maa min bɛ fanga la o kɔni bi a taɲana mais o yɛrɛ k'a fɔ ale kun t'a dɔn maa min don fo a ka taɲani kɔfɛ de ale y'a dɔn maa min don est-ce que o t'a yira k'a fɔ hali sisan responsabilité ma situé an dun y'a k'a fɔ mɔgɔ i ka maa mana sa cogo o cogo a kɛra san 10 san 20 san 40 san 50 ye o ni i bolo ma da kisɛ kan k'a fɔ nin de kɛra sababu ye nin tigilamɔgɔ de don hali ni bɛ yafa o kɔfɛ mais tant que u m'o dɔn a ka gɛlɛn dusukun ka se ka lafiya cogo min na. Bon comme i y'a kuma fɔ cogo min na an ye Yari Toma Sahara yɛrɛ fana tan a saya façon ninnu u bɛ temps ta walasa a ka se ka ko ka se ka jɛya en réalité donc jusqu'à présent fɛn jɔnjɔn ma sɔrɔ ka fɔ hali ni ye ɲininiw kɛ u bɛ fɛn minnu f'i ɲɛna et tout ça i bɛ kuma caman y'a ko la mais k'a fɔ ko nin yɛrɛ de kɛra a kɔni fɛn kelen min fɔra avec précision fɔra ko torture de y'a kɛra sababu ye n'a taɲana mais jɔn de y'a torturer autorisation bɔra yɔrɔ jumɛn voilà jɔn de y'a kɛ donc ce sont des questions qui restent posées donc hali bi fɛn ba ma se k'a fɔ par rapport à cela mais ce qui est sûr et certain Abdul Karim Kamara min ye Cabral ye a ka cause o kɔni o yangalen don hali bi kalandenw bolo hali n'a y'a sɔrɔ an da bɛna s'a ma donc voilà Kamara an bɛ kuma di e ma mɔgɔ caman tɛna a faamu ne yɛrɛ ye général Abdoulaye Mayiga ka taa ka fleur déposer ne ko peut-être a kun bɛ ne ka programme la k'a fɔ association ani élite démocratique de tun bɛna annonce kɛ mais ka olu yɛrɛ ka taa fleur déposer alors que an bɛ wagati min na sisan an de y'a ye Cabral ninnu tun bɛ kɛlɛ min na o tun ye Cabral ninnu tun bɛ lutte min na fo ka se u kuma ka fanga min dalakan sɔsɔ o tun ye militaire fanga de k'a ye ko militaire fanga fana bɛ k'o commémorer an bɛ se ka faamuyali k'o ko la. Faamuyali bɛ k'a la kɛ tiɲɛ tɛ baden fɛn o tiɲɛ ye tiɲɛ de o a bɛ ka kɛlɛ kɛ cause min na c'est cause noble o ye jagoya de ye ni i yɛrɛ t'i yɛrɛ filɛ fɛn wɛrɛ ye kan ka o ko kɔni hakilina kɔkɔrɔma don peut-être waati la ani min tun bɛ ɲɔgɔn sama na o ma ɲɔgɔn faamu de mais hakilina bon parce que i b'a dɔn jamana marabaga ye marabaga de ye mais i bɛ taa sɔrɔ marabaga in ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ a ka mara kɔnɔ ka se ka baara kɛ n'o ye maaw ka se k'a ka mara kɛ hakilisigi kɔnɔ o ye kunnafoni min bɔ a baara ɲɔgɔn yɔrɔ ka s'a ma a kɛrɛfɛbagaw bolo ka s'a ma bon ni kunnafoni dɔw ma se i n'a fɔ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ